عليك رحمة الله اللهم صل على محمد وسلم بس عليك رسول الله عليه وسلم كان أفصح خلق الله عليك الدام تون بي ني بك ما كان ولا لندي ماما عليك راكم بك ما كان ولا لندي كتني تكا وأعذبهم كلاما ما كما كدي نابك كما يتافا كما دوكيو ناكدي بو مو دون ني ادالم بولا على كده كما كدي كتمات كمو كلنجلن بلا تكا حتى ان كلامه ياخذ بالقلوب فان كده كما ناكما ني كده بدلو كما بدسكون من دي كدسكون بروكوم ني كبن كو بلا كدي مسلم كما بدسكون من وتقول الله قالت عائشه رضي الله عنها أما عائشة لما جيناك باما أريدكو لما جيناك باما ما كان صلى الله عليه وسلم يسرد صدكم هذا كما برون برون كما أوم كما برون برون شو من كوالا كلا كنتو كده كما برون برون كأن نفسرني نقوالا كلا كنتو كده كنا لك لا كان يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه نيسك لما كرف النابي كما أكدت لكم أنا كمان من بعد نيت جت الكلام يسيكي بعد جت يعني في بيتك عاد الدندو وكان يعيد الكلمة ثلاثا لتفهم عنه نكراك كما كان كلم فيه أبس ياكا شيء كلم كفياكا شيء فلا كفياكا شيء فلا من وصل أبيك فأمي كفياكا فميا وكان يقول أيركم نتوقفوا أقول أنا أفصح العربي وإن أهل الجنة يتكلمون باللغة محمد صلى الله عليه وسلم أقول ندي عربوي نيكا بكمدون نيكا كما جلمبه نا ولا لمبه كم القرآن كان تبو أقول ندي كما ولا لمبه كما عربو بكا أكره كما نفعل أقول الجنة دون وبكما ني محمد صلى الله عليه وسلم كما كان نو عرب كان الجنة دون بكما نودي عليه أبونا نو خصوصيات دامه الجنة هو نبدو نبدو كماني عرب كان لي وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه في المرض من الخطاب الدنيا ألما جيناك باما أقول يا رسول الله أقول يا لك كلا ما لك أفصحنا ولم تخرج من بين أظهرنا أقول كلا مياتو إيكا كمي ولا لمكت ما أم بيتك إذ ما بوان شرع كتاير الله متى كلام يونيفرسيتي لا imata kuma dona yoro ibanchero ya ona tebe ika kuma kan wala mbeka mankire ngele belata o kunye jime qala alakra ya jabi ko كانت اللغة إسماعيل قد درست فجاءني بها جبريل فحفظنيها رواه أبو نعيم أقول النبي الله إسماعيل بكما كان من نوع رب كان جلين كما كان كون لك أتلو أكنت نبيو كبوي أقول سيدنا جبريل من أنما من نبي الله إسماعيل رب كان جلين كنك درشالة يا بي ما فتشو من أنا درشالة دي يرو ودلو بي alaka nawimam bolo ودلو بي ملكاو بولو ودلو بي دولمباو بولو كي لكلا فنا akati kono ite nyina akofiew ودلو بي وبقرانه kono ودلو بي وبالك لك كما كاونا صلى الله عليه وسلم اكو سيدنا اسماعيل مي نبي الله ابراهيم دنج اسماعيل قال لك ما كورني اسحاق اي سانتان سوابوني نيونجه aldena ban nasri maga anane sigi ayasr udum qabila do be ko jurhum qabila way arabu yo ko arab kan jelendo ay arab kanta lu fe adam sama wolna nasgu fe zamzam jikoso ismailiye arab kanta lu bolo anen wala la katamu taka fi alaka no imambe abe kuma doni ndima ata dima gwanza abe malika de bla inofe mimbi kalala mamina nin be ismail ni alen ayaga wakati ke na wakati nanta yana dari chan na do o ka arab kan jelina ka arab kan chen ma o yeji ma ko moya ko marabu be chobe na sa ka ma o do yo hono ayu she ba ko ish ona bo yongo arab kan jelina na tuno kira da ne ke kira wakati mi sai na jibril na ala kira ma no kuma kan jelin wala inde kira yare alakal chikomi kale lakalan ko odursi dalima ni hadisai abu nuaimi ni mafla kabo sayyidina alima
على ما جيناك سيدنا علي ما قال سيدنا علي كودي قلنا يا نبي الله نحن بنو أبي واحد ونشأنا في بلد واحد وإنك تكلم العرب بلسان ما نفهم أكثره. فقال إن الله عز وجل أدبني فأحسن تأديبي ونشأت في بني سعد بن بكر. سيدنا علي كو قال كلمة قال النبي ما أكو أوني أمبي شكلين دي دين أمبي مونا دو كلين نسيب عرب كانفو نكاني عرب كان يبقى مالا نيني أنت أشامان دون أنت أشامان كورودون يبقى ما جليني كلا كو أما أكو مسا من قبل ناس كورو تلمينو الله تعالى الدين لدبو كان كلام كان لدبو تشكو تشينيا كان كلام تشكو تشينيا ونشأت في بني سعد بن بكر وتبنغو نترى بني سعد دي ونوي حليمة سعدية ولغا قبيلة نترى لمو وليشيرو كعرب كاندو كفردوينغا. سيدنا أبو بكر المجنة كفاهم سيدنا أبو بكر كو يا رسول الله لقد طفت في العرب وسمعت فصحاءهم فما سمعت أفصح منك. قال أدبني ربي ونشأت في بني سعد. سيدنا أبو بكر قال كرما قال لك كرا أكون ني عربو جمانا بي نيالا لا بي لا نياب جمانا عربو جمانا بي منو عربو كان كما كان جيلن نيو لامي نيا كلينغلن بي لامي نسبا ما شيمي ما منك ما كان ولا لمبه كتمي تكا وصوب يجمي على كرا سيدنا أبو بكر جابي أكون ني مدين لا دبو كان كلا وتبا نونغون لم ونا بني سعد دون شرو نوي حليمة سعدية كا قبيله ni laje kira bien fɛn fɛn bɛ ala de b'a di maa ma n'ala ye fɛn min di mɔgɔ min ma dɔrɔn o dir'o tigi la maa ma yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kathira qul innal fadla biyadi llah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. ko kira ma suratu ali imran kono kaga fo yahudiya ko fsamantiya be ala de bolo ala be fsamantiya di maa ma ni maa mi yaja ala de ga hina kono frelendo wadoni masado be kalama ala ma kala naka hina ko dima ni mami yaja ala ka fsamantiya ana ode kabon alif fsamantiya batiye ma wa amma ma yurwa ana afsahu man nataqa bi dad فقال ابن كثير لا أصل له لكن معناه صحيح. حديث هذا بي مغوبتو كفو قال كلاكو كما ما باب الضاد ولا الضالين ما بكم من الضادية قال نين ولا ما كتما بك كو حديثا أقول ابن كثير كو لسرته حديثين ويا سكتوا مثلا لسرته الله مثلا أكركني ويا سالم به أكرو يا سالم به أكرو جالم به. وقد جمع الناس من كلامه صلى الله عليه وسلم المفرد الموجز البديع الذي لم يسبق إليه دواوين في كتاب الشفاء للقاضي عياض من ذلك ما يشفي الغليلة مو على كده مكان مو يسري كدو فرانيونغا أكلينجلي أكما كان سرون ما من فتشو نكبكو يلمبه كما كان كلمبي أكسرون وأكبكو يلمبه كده نالا كده ماشيما دي كان يغفو كوانيه ها مثلا ما كدو سي كونو كتابو كونو تكون على كده ولا شفاء كتابو كونو القاضي عيادي يرنا نفين نيو لجه بنام منك مالا ابو بشي ميمي نو من بيلا بك مي نو بشي بون كما كان كلينغلي من كرو كسو نا اكبكو يكبو ادوي جمنيه على كده صلى الله عليه وسلم اكو المرء مع من احبه مو يبقى ما من فينو دي بنيون في المرء مع من احبه يبقى ما من فينو دي بكنيون في القيامه دون ما بكون جما كله تشرو ني جما كله يبقى جما كله من في وتبنوا على كده غورا اكو اسلم تسلم واسلم يؤتك الله اجرك مرتين اكو فلو مسكه دوما اتلني منون تلبنا ناي موچوما اي التي سبن قد تشي دوما اكو سلاميرا ني سلاميرا بكشي سلاميرا ني سلاميرا بكسر ديما برايف لا ديما سيزا نينشرا ماميما كريتيا كوندو مو دين الله على كده نانين سلاميرا اي التي سبن مغولي كتا تكي سغره كتا فاي كا سلاميرا كنا سلاميرا
kwa be kishi kwa ka silamaya na silamaya ko ala ba sarada ma finya fla ay kitabu holo min baraka na ko medina mina annali mana ka silamaya min fena no farlo ko of la baraji be farnyo nga kadama o ni aka kuma kando rebe ako as-sa'idu man wa'ida bi ghayrihi nunde kuma koromowie mama ni siki miracle o kele na bi waju ako ma kuna ndiye jeni mami uye kodo ke modo la eskele min kera la o yi waju ma do e kodo ke uya mine ka kodo kala eskele ko laje ka sani min ke no mo ye nin kala ido nyene ka nyere chigodo nite nina na anyogonke obina fenge na minga jugu nintai akode to ko ma kuna ndi mam be waju ni ma wore uye ko ke mala uye e waju ki tanga ki kishika bo atigi bara jugu minge nini yasoro ira ko shika bo ma ni kishira akode ma kuna ma kishile ala kira ko de komandie o mimma lam yadhkuru rahimahullah abawli dola alqade yadi mana noyde ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako innama al-a'malu binniyati ako baro be ken ngani yawde sedno modde ni hadisa en mafla ko ala kira ko innama al-a'malu binniyati nya baro bara ni islam ke baake imana amene to ngani am bedda ka be mina node mo afara ko ay ko ala kama sa dorma kele ne bi ko dorma kele bon ni ngani adda ka ala ni de sebenyo ala dunya do de sebiye ko bogodi o de ngani iyo mingo ngani abima mo nyena iye afora kwa ninge iye million de mo nyena kasoro ngani nyimantaka adaba kunya yera iya ke ni yera mi ngani de be mi mai saraka jele ngani ya teminima o ko sala kala ko inma al-a'mal binniyat no morde ni hadisain lakali shaykhan no muslim bukhari o li hadisain mafla alakala ko gora akol laysa lil 'amili min 'amalihi illa ma nawahu ko barake baka foyti ka barala fu ngani ya misri ni bina baraw barake man ngani ya misri ka daka o de sarabe dima ni alakala ko makan suru mandoye barake baka foyti ka barala fu man min ngani ya siri wato nan ko gora ko niyatul mu'mini khairun min 'amalihi ko mu'minin ngani ya ko ka sadaka barai mu'minin ben ngani ya misri ko ka sadaka barai boni en laje yen ngani ya siri ki benin ke kasoro ngani de bibolo afense na setiye ala ba dogo ngani ya min bila ko nasro ni afense na soro ibaka chula yen ngani ya min siri wo baraji dafali na dima min so la kira ni fatmam ay ban sadaka do gaw ka wakati ay ma do de fo ngodo ne jamana kono ale bora kana njenjen kulu dola njenjen jeli konyuma ay je ko ki mire ala nin bekara nyom wuye stansa ne ka ni nyodo ni kata di mo ma dugu kono ko dum ka kungo genga bula ayo bin ka yoro mi ko kera min be ala en chichu maka fa ko ka fo atigla ma en ngani ya misri ka kera kuma kera nyom wuye ale ala fe na dira kungo to ma ayo baraji da falindama ala kera kan do la ko mumni ngani ya ko ka fsana ka bare kuma kan koro mawdu ambe ko de fo awye bi ala kera ka kuma kan mun wala lendo nu jelembe ba akilingelembe ni ya barake o de be kiye wadi ko so sufe idale imir na ji balma dola iya ngani yasri asoro dole bakele me ikun ikone bita ndi balma ke asama sene pandando kere nga musagai yo ngani ya misri asibena kaba ngasa mimba to ibe kishi saka bo shedana toroma muzo mi kerefe i muso la wuli ka dama ko ni bakele mine duguma na je to rekata di kasama no kere ngani yasbatira abarakera parce que na shiri ko duguma na je kungo wara bina blaydala ibe igwan ngani ya doin huna otumengo ni hadisa in tabarani na nini akira go don la go gora ko ya khayla allah arkabi ya laga soke e gayele ya khayla allah arkabi ni muslimin na nini bukhari na nay ana kuma kan koroma bado wa bolo ko gora min wala me ko sube ako al waladu lil firashi walil ahiri al hajaru al waladu lil firashi walil ahiri al hajaru sisa muso furulembe ebolo muso ye jene yake ka to e ka furu kono kada kono soro ka to e ka furu kono ni shariati unna bow kalama denye edla e muso chede tay ye chikela soro foni yere banala de chemi ye jene yake anofe ubo joko bo gongorola foka to ba e den soro ima chi ye nyo soro ima nyo min chike
nga sa adirima dila ni muso n'a b'a cɛ fɛ yen n'a surutera ka bɔ ka taa faso la n'a ye san tan kɛ cɛ m'a bila kɔnɔ o kɔnɔ n'a y'o sɔrɔ bɛɛ cɛ ta don a ye baarakɛlaw sɔrɔ fo cɛ yɛrɛ ko k'a t'a fɛ dɛ n'i ko k'i t'a fɛ sa sariya b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na alakira kɔni ko alwaladu lil firashi wa lil ahiril hajaru dilan ye den o ye dilan ta ye maana muso bɛ cɛ min ko n'o ka sariya furu sirilen b'a kunna muso mana kɔnɔ o kɔnɔ sɔrɔ k'a to ka furu kɔnɔ o den bɛɛ ye cɛ in ta ye ni jɛnɛyakɛla min ye jɛnɛya k'a nɔfɛ n'u y'o minɛ u bɛ t'o jɔ k'o bɔ gɔngɔrɔ la ni hadisa minɛ sɛkhan nana ni nin ye i y'a faamuya alakira kumakan wɛrɛ b'a bolo a ko kullu saydi fi jawfil fara kullu saydi fi jawfil fara a ko fɛlɛfɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ fara kɔnɔbara kɔnɔ fara o ye kungo kɔnɔ fali b'a fɔ ko alifara ko kungo kɔnɔ sogo bɛ bɔ o kɔnɔ kungo kɔnɔ sogo bɛɛ maa bɛ taa fɛn bɛɛ fɛrɛ k'a bɛ bɔ o kɔnɔbara kɔnɔ bon dɔw fɛ yen u ko fara ko kungokoloba dɔ don i mana don yen k'i bɛ sogo fasɔn bɛɛ sɔrɔ yen nka sa ala kɛra ka muradu ye imarul wahshi de ye kungo kɔnɔ fali kumakan jɛlen dɔ b'a bolo kokura a kuma ka surun a kɔrɔ ka ca a bɛ faamuya kumakan kelen pe don a ko alharbu khada'atun a ko kɛlɛ ko janfa don alharbu khada'atun kɛlɛ ye janfa de ye ni maa bɛ kɛlɛ kɔnɔna i bɛ se ka janfa cogo o cogo i b'o kɛ n'i b'a sɔrɔ Abu Nu'aym o de tuma min ni magankaw ye bɛnbɛnbɛn siri kafiri bɛɛ hijazi kafiri bɛɛ u ye maa 10,000 fara ɲɔgɔn kan k'o ka taa silamɛya siratunu a bamanan kɔnɔ nin don silamɛ bɛ Madinɛ ani Madinɛ kɛrɛfɛlaw la mɔgɔw tɔrɔ bɛ don silamɛya la magan kafiri u ye kafiri tɔ minnu b'u kɛrɛfɛ a ka tuwanaw u ye bɛɛ nɛgɛ ka far'u kan maa 10,000 labɛn u bɛna taa silamɛw kan ka t'u kɛlɛ ala nana kɛ magankaw nalen yahudiyaw farala magan kafiriw kan yahudiya minnu bɛ yen ni alakira sallallahu alaihi wasallam n'o ye banu nadiri ye olu farala magan kafiriw kan ka taa k'u b'u dɛmɛ o yahudiya ɲɛmɔgɔ dɔw wulila ka taa banu qurayza sɛgɛrɛ o banu qurayza olu tun ye yahudiyaw ye u bɛ madina kɛrɛfɛ layidu b'u ni alakira cɛ u tɛ kira u t'a kɛlɛ ni maa min b'a kɛlɛ u t'o tigilamaa dɛmɛ o layidu b'u ni ɲɔgɔn cɛ ninnu nana yahudiya tɔw nana don olu la k'u nɛgɛ u k'u ka layidu tiɲɛ u ka fara magan kafiriw kan bari kɛlɛ min nalen bɛ o tɛ dɛsɛ kira n'a ka jama la n bɛ kelen fɔ aw ye adamaden a tɔgɔ de ye adamaden n'a y'a ka dabali ta adamaden ka dabali mana bonya cogo o cogo ala ka dabali ka bon ka tɛmɛ a kan wa makara Allah wallahu khairul makirin ala jɔnw tɛ siran adamaden dabali ɲɛ n'i y'a ta k'o sɛgɛrɛ dɔrɔn u b'u wakali sɛbɛn ala la ala de bɛ fɛnba kɛ fɛn min ye ala de bɛ fɛnba kɛ fɛn min ye ŋaniya juguya min b'i kɔnɔ ala de bɛ se k'a yɛlɛma yɔrɔnin kelen k'a ye ŋaniya ɲuman ye ala jɔnw tɛ siran maa ka dabali sirilen ɲɛ n'i siranna Alahu taala ɲɛ kaban a banna ala b'i wasa ko tɔ bɛ tɔɔrɔ la sa minɛ bon alakira o ye ala ka dama ɲuman ye kira laban don ani muminun de bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ka muminiya dafalen bɛ kafiriw nana ko olu bɛna olu silatunu silamɛya silatunu k'a to a bamanan la k'u b'u silatunu Madina kɔnɔ ala dun ko suratu nisa'i kɔnɔ walan yaj'ala Allahu lil kafirin ala al mu'minina sabilan ala y'i kala ka masaya la a tɛ sira di kafiri ma ka silamɛ silatunu abada ala t'o di fiyewu n'o tɛ n'o kun don an bɛ wagati min na bi nkalon bɛɛ bɛ ka siri ka da silamɛya la baara bɛɛ bɛ ka ta ka silamɛya sɛgɛrɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamanaw kɔnɔ baara kelen kelen bɛɛ bɛ ta nkalon façon bɛɛ bɛ ka ta ka da o kan médiaw bɛ kuma ka fɛn bɛɛ fɔ silamɛya ma silamɛya a sinsinlen bɛ ni masa min ka sinsin n'a ye kafiri ka da fiɲɛ tɛ se o la i y'a faamuya nin kɔnɔ sa silamɛkɛ dɔ sa ale tun bɛ kafiriya la a tun ma kɛ silamɛ ale nana don silamɛya la donna ka bɛn kɛlɛ wagati ma magankaw t'a dɔn k'a fɔ k'a silamɛyara o tɛmɛnen kɔfɛ banu kurayza mɔgɔw n'o ye kira ni yahudiya minnu ni layidu b'u cɛ olu tun t'a dɔn k'a fɔ k'a silamɛyara ale nana alakira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko alakira a ko ne nana i sɛgɛrɛ komi ne silamɛyalen don n ka mɔgɔw t'a dɔn magankaw t'a dɔn yahudiya t'a dɔn o tuma
nana n'a sɔrɔ n ka kan ka fɛn min kɛ nin ko la ni ka kan ka fɛn min kɛ nin ko la ni ka kan ka fɛn min kɛ kɛlɛko la ayiwa ala kɛra kɔni k'a ma a ko n'i se ye fɛn fɛn ye n'i bɛ se ka kafiri malo ka bɔ a ma o kɛ a ko aliharubu khada a ko kɛlɛ ye janfa de ye aliharubu khada kɛlɛ ye janfa de ye n'i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka kafiri gɛn ka bɔ a ma o kɛ nin fɔlen a ko baasi tɛ a ko ala kɛra ma ko duwawu kɛ n ye ko n taara a y'i bin fɔlɔ ka taa banu kurayza yahudiyaw sɛgɛrɛ o le dayɛlɛ a donna a n'u ye baro daminɛ a n'u tun bɛ pari bɔ u bɛ dulɔ min ɲɔgɔn fɛ o ye kafiriya wagati u n'an dulɔ ye ka na sigi a ko n ma kɛnɛya sisan n tɛ dulɔ min nka san pari an k'o bɔ n'i y'a sɔrɔ n pari bɔ haramiya ma fɔlɔ u y'u ka damiye naati u tora damiye kunna sa a ko ne yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko silamɛ ninnu kafiriw nalen filɛ silamɛw kama olu min nalen bɛ silamɛw kama k'u nana don aw kan k'a fɔ aw ye k'a ka far'u kan ko ka muhamadu kɛlɛ a ko cɛ in ne bɛ min dɔn cɛ in na a kana sɔn ka fara ninnu kan ten k'a bɛ muhamadu kɛlɛ dɛ f'u ka danaya da aw ma parce que ninnu nalen bɛ u bɔr'u faso de la ka na kɛlɛ la ni kɛlɛ diyara u bolo u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ ganima sɔrɔ u bɛ segin ka t'u ka so ni kɛlɛ tiɲɛna u bɛ boli ka taa n'u dun bolila n'aw faral'u kan n'u bolila ka taa k'aw to aw yɛrɛ b'a dɔn a ni ala cɛ jati k'a fɔ aw kelen ni cɛ tɛ s'a la a b'o dɔn ko karisa ye tiɲɛ fɔ ko tuma n'u ye kɛlɛ ko f'aw ye a kana sɔn a ka kɛlɛ ko nɔ a b'a f'u ye ko ka maa 100 da aw ma u ka maa ɲɛnɛmaw la o maa 100 maa ɲɛnɛma n'o dira aw ma ko bɛ kɛ tɔrɔmada ye k'o bila aw bolo ni kɛlɛ ɲana o don a n'o di ni kɛlɛ tiɲɛna ni ko min b'aw sɔrɔ aw n'o mɔgɔ 100 sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o ye fɔ ninnu ye ko ko a bɛ n ko dogo han a kana to maa ka nin dɔn dɛ ko k'an b'i ko dogo n'ala sɔnna maa tɛ nin dɔn a ye n bari bɔ a bɛ taa tuma min u se ye sanu min ye o y'o d'a ma a bɔra a taara ala kira sigara ko n ye tasuma kun don a ko dugawu kɛ n ye sa ala k'a tɔ ɲɛ a y'i bin a taara ka tabaana sɛgɛrɛ a nan'u sigara min kɛ a ko u ma ko aw nalen bɛ kɛlɛ la n'a bɛna muhamadu kɛlɛ aw nalen bɛ maa minnu dun bɛ n'olu ko k'u b'aw dɛmɛ n'o ye yahudiyaw ye yahudiya tɛ lahidutigi ye dɛ ni yahudiyaw lahidutigiw tɛ lahidutigiw tɛ ɲɔgɔn fɛ a ye k'o dɔn mun na lahidu dilen ko aw ma u nana ci bila muhamadu ma dogo la k'a f'u ye muhamadu ye k'u nimisara k'u kun ye lahidu min tiɲɛ ko ni muhamadu bɛ sɔn ka jɛ u ma k'u bɛ maa 100 minɛ aw ka mɔgɔw la ka t'o di muhamadu ma muhamadu k'olu faga muhamadu ka da la k'a fɔ k'olu tiɲɛ don u nimisara u ka baara kɛli la ko ni yahudiyaw ye ci bila ka na k'a ka maa 100 di k'o ka kɛ tɔrɔmada ye a kana sɔn dɛ n'a y'o sɔnna k'olu di dɔrɔn u t'u di muhamadu de ma a b'o faga a ye nin plan kun don ka fɔ a fɔra ko aliharubu khada kɛlɛ ye janfa ye janfa in i mana nkalon tigɛ a la a bɛ bɛn a ye nkalonba in de tigɛ ninnu fana ye tan a y'o ɲɔgɔn min fɔ a taara o ɲɔgɔn mankankaw ye o kɔnɔ sigi bɛ na ma sahabaw dala madina dala ma se ka don trancé cilen bɛ kafiri ni silamɛw cɛ kiraw bɛ dingɛ kɔfɛ kafiriw b'a kɔfɛ amadu bin abdud o ye sigili mɛnna ni maa ma tɛmɛ a y'a ka sokɛ b'a bolo a ye so jɔyɔrɔ jɛ k'a boli ka so pan dingɛ kɔnɔ ka dingɛ kɔsɔgɔ silamɛw bɛ fan min fɛ ka n'i jɔ ye a bɛ k'i munumunu a bɛ ka silamɛcɛw tɔ tɔgɔ ma ni cɛfarin min bɛ yen i ka bɔ ka n'a sɛgɛrɛ ni cɛfarin min bɛ la o ka bɔ ka na a bɛ cɛfarinw tɔ tɔgɔ ma kelen kelen sɛdina ali bɛ o dɔn a bɛ denmisɛnya la abudul min filɛ nin ye o ye a fa kunɲɔgɔn bisigi de ye min ni nin ka manamanakan cayara sɛdina ali k'a bɛ wuli ka taa amadu bin abdul kɛlɛ ala kɛra kama k'a k'i sigi ko yala maa dɔn amadu dɔ wa sɛdina ali y'i sigi kafirike ka manamanakan cayara sɛdina ali dimina k'a bɛ wuli kiraw k'a k'i sigi fo kana se siɲɛ sabanan ma sɛdina ali dimina a kira k'a ma ko yala a ma dɔn amadu dɔ wa a ko kira ma yala o tɛ se ka dugawu k'a ye wa k'a bɛ se ka dugawu k'a ye a y'a ka zulfikari ta ka bɔ ka kafirikɛ in sɔrɔ yen a ye kafirikɛ faga kabini o fagara kafiriw baga bɛɛ fagara n'u ye cɛfarinba de y'o la sɛdina ali y'o faga o tuma o tora dingɛ kɔfɛ sa u bɛ ɲɔgɔn bɔ ni kalakisɛ dɔrɔn de ye o de tora ka tile 1 sigi ka tile 10 sigi ka tile 15 sigi ka tile 20 sigi u sigilen bɛ silamɛw da la o bɛnna nɛnɛ fɛnɛ na waati ma ala fɛnɛ ye fiɲɛ ci ka na sufɛ ka n'o kɛ ka ala kira dɛmɛ o fiɲɛ min cira fiɲɛ gansan tɛ dɛ kɛlɛ fiɲɛ kun don
parce que ala nana suratul ahzab kono ako ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها كو مؤمنون على إنما من أوما أيو كسما ما من نكافروا كلبولنا أو سجله أو فهم بفه أو مساي فين أني كلبولوشوما أو مويه أدم أو ببارو باركة أو مساني باب بلا جلنا وفين نلي فين بك كافروا كا كليسو بو أبغى كافروا كا دعوت كلمة كافية به أوتشا كوبون ملكه أوتشا ربي جاك ما كشيكه وبورا كشيكه كافر بسرنا أو بنا عربو يجيب لك هذا يهودية كسرين كم سكين منا كلاتك كه كسرين سأكون أنا كلام من كما كوكا سولي بوي وكتا كلاك سني على أكو دوم بسبريما يهودية يجيب لك أنا كسبري دوم ولوتك كلاكولا فتقول كم أفلا منونيه كلاك على يمينك ولا كو مدو مغولا كوت ما وتكلا كولا اوتبننغو وتكلا كونا بوغا ترمدادوما ما كمن يوندي بوغا ترمداي نينفوله مينغه اوبنا ابو نعيمي كما منفو نعيم بن مسعود الشجاعي كما منفو اوبنا صحابما كو جا كو تنيدو كو يهوديا نونو كو وكلمه كالهدي تا محمديه ناو نيانغا تشيكه بيندو بين فرو بلا تادي محمد ما عربو يجيب لنا يهوداوي nabe keleke sira keleke nate keleke ayatoi woto benen wa unte chekele ndaw masango ta cheke mama yahudiya fene ko nuaimi yekman fo ko jachinyedo ako nunu na kunya wari yini ne ni kelekera ni sekera o warta kata ni keleki no buta kaunto ya yahudiya fene chible wa ante keleke dama cheke medi no gante kemedi lamo kafiru gwasa blara nyona ala yakando la suratul ahzab kelengono ako waraddallahu alladhina kafaru bighaydihim lam yanalu khayran وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا على مولا سينو كموناي نو ما كافري من تشيك باكل باتام برانيونغا نانا نانا دمنو يو دونغو بانكل مكه وستغنا مؤمنون على مؤمنون وسكل لك كلمه